على الله توكلت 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 على الله جنين جيجي سمع دل ما صلى توكلت على الله وينبو نبتي فما علم توكلت على الله جونجي جيجي سمع دل ما صلى توكلت على الله وكم جيجي دك فما علي توكلت على الله دل فونا فما على دو توكلت على الله على جين ودبا فما على دو Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est bon trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais on a beaucoup de ça. Ah, il y a un méta EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ESKJ, École de santé Kaladiata, Anna Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limano, doctorate Jamonyese, bien turco la demande la koi, fieu, fois qu'à sort, il est banal ni cardon, nakari, mais Megasabe Gasaga Dangarika, Adamadeka Yenamayala, ou quelques fois mon faricolola, ou Oeratin, fieu, fois qu'à sort, il est la collection du Master. Affaire au coro, École de santé Kaladiata, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas m'avoir Kalabankura. Famille santé bara Mayesa, Nimbera de Beke, École de santé na Bolofara Chamala, École de santé Kaladiata, on a flecké en bolo jiguier. Formation de qualité, doctorat Siraka, Mimi Tegalo Kafo, Oka Dimson Gafutna Yelenye, Opera de Lebekala, Nilakolso Dagabana Nuna, Ugo Bolofaro de Flani, Sigle niveau de technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, noyé niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation au Kofe, aide-soignant, Katafara Matronica, Nimpele de l'Edesledo, École de santé Kaladana, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorela. Aïwa, la collection, Annie la collection, Aya Sefa Jona, Akal la collection Inzegere, Yoni Jamaka Chaya, Utogole de Clan Ver Calabanguraya, Hôtel Wasulu Kofete, Choi, Waligere Negativu Bamba, 76, 45, 85, 40. Non média 20, 80, 22, 20. Kalan kalan ye Dugutigi, ni wari dafara e passé daka. Kasira dinama. Sungalo, e kungolo ati. Dugu wari, ko odiba, fo dugu andugu. Dun warata de. O koni kuma tala sa. E kasama moneto yi. I yere ta. Sita. Sita ka numéro flani. Warichi. Wari sera. Allo? Ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko n gomi t'i gosi. Ngonga. Sama mone I yere ta. A sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye. Wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mone, jini kuran bɛ sara n'a ye, crédit bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mone, ni y'anw Maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔnda.
توكلت على الله أنا مدين فما الله an filɛbagaw ani lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma ni fɛnbɛti tuba timɛ ala k'o di an n'aw bɛɛ lajɛlen ma ala k'an ka batow bɛɛ lajɛlen minɛ bi wulada in na min ye kɔkan kibaruyaw ye o ka ca an bolo farikolo ɲɛnajɛ ani Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan kibaruya misɛn minnu bɛ yen an na dɔ fɔ olu la. Premier ministre ale sigira kana ka bɔ furakɛli la Turki kaw fɛ yen a yɛrɛ sigiyɔrɔ la min ye kunungo ye maa min bɛ yen n'o kan ka taa kɛ an ka lasigiden ye Nigeria kaw fɛ yen n'o ye Cheikh Umar Kulubali ye bɛɛ lajɛlen b'a wele ko COC a y'ale bisimila. Cheikh Umar Kulubali yɛrɛ tun ye ale yɛrɛ nagakɔrɔ baarakɛla ye ka ɲɛsin jamanaw ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ko min bɛ a fɛ yen o conseil tun do primature la kɔni ye premier ministre fo kosɛbɛ danaya min taara ka da ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ yaasa ka se ka kɛ lasigiden ye. Cheikh Umar a kun ye lasigidenya baara fana kɛ Mali ka lasigidenso la Bruxelles kaw fɛ yen san 2015 ka taa se 16 sanw ma a y'o kɛ Bruxelles kaw fɛ yen yan'o cɛ fana ministère des affaires étrangères la fana a ye baara in kɛ diplomate do maa min do fana kunnafonidila do sabula n'a ye kunnafonidi baaraw daminɛ ɲɔgɔn fɛ informateur a tun bɛ kunnafoni di Sambi fɛ yen a bɔr'o la ka taa denmisɛnninw ye fara ɲɔgɔn kan minnu kɛ ka se ka baara fana kɛ a y'o fana kɛ min ye Tɔnbɔkutukaw olu ka tɔnw olu baaraw la fana wa Joliba supporter ba do han farikolo ɲɛnajɛ ka d'a ye kojugu Joliba supporter ba do donc COC an b'a fo an yɛrɛ filan do sabula an n'a bɛɛ lajɛlen journalisiya baaraw daminɛ ɲɔgɔn fɛ hali n'a sɔrɔ an nana sɔrɔ u b'a la an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'a fɔ a ɲɛna sa ko a bilara baara min na ala k'a ta fanga ko a la Nigeria taga ala k'a nɔgɔya a ye. N'an bɔra ye Sajolakaw olu ye bataki kɛ k'a yira k'a fɔ k'u dusuma kasalen do sabula nin waati laban in na u y'a yira k'a fɔ sa ko u ka kibaruya u b'a fɛ a ka di kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ sɛbɛnni kɛ ani minnu bɛ bɔlɔlɔ siraw kɛ. Sɛbɛn in ale sɛbɛnna Montreuil kaw fɛ nin kalo in tile 20 tubabu kalo salen tile 28 n'o ye septembre ye u y'a yira sa k'a fɔ ko sɛbɛn in kɔni tɛmɛna Sogɛli fɛ sabula u y'a ci ale ma ko min ye Sajola ye Sajola bɛ commune fɛ bi commune minnu mara cogo man ɲi hali dɔɔni dugudentɔnw olu ye wuli ka jɔ kɛ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ bɛ Sajolakaw tɔgɔ la n'o ye EPC ale fana tun y'a yira k'a fɔ ko u ka baaraw kɛcogo man ɲɛ vérificateur o welela ko la min ye dungo juguya ni yuruku ye ani ka fɛnw daraki o ko fana yera ko la kɛlɛ in a kɔni kɛra sa sabula min ye dugudenw ye u y'a yira k'a fɔ k'u kɔni b'u fanga bɛɛ lajɛlen tinti yaasa gouvernement n'o ye colonel Ablaye Mayiga ye ale tun ye décret min ta k'a yira k'a fɔ ko min ye Sajolakaw fɛ ye salo octobre kalo san 2023 ko délégation spéciale kan ka taa u fɛ yen min ye délégation spéciale ye kabi salo fo sisan Sajolakaw ko taama minɛ sisi ma bɔ délégation spéciale ma sigi olu fɛ yen dugu wɛrɛw bɛ yen minnu ka délégation spéciale kɔni o sigili kuma fɔra yɔrɔ min o mɔgɔw sugandira o yɔrɔ nɔgɔnni bɛɛ lajɛlen fɛ i n'a fɔ Keɲebakaw Sitakili Kɔnsiga olu bɛɛ lajɛlen bɛ Kayi marabolo kɔnɔna na Kula Bagineda kan ka taa se Kambila ma Kulukoro marabolo kɔnɔna na ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye u ka délégation spéciale olu sɔrɔ a nɔgɔnni fɛ nka min ye Sajola ta ye o min fɔra kabi salo olu ma se ka halisa maaw ma se ka sugandi u sigana do ko yalama gouvernement b'a fɛ ka segin a kɔ wa walima mun bɛ sen na dugudenw kɔni y'a yira k'a fɔ maa minnu kɔni bɛ yen n'u y'u ka mairie dafiri n'u ye dugudenw tɔnɔma dugudenw ka hakɛw bɛɛ lajɛlen tunu u la Sajola kɔnɔna na k'u t'a fɛ tuguni olu ka segin ka na u ka mara a kɛcogo ma ɲɛ hali dɔɔni i n'a fɔ Keɲeba ni Sitakili bɛ cogo min na ko min ye bataki in ye u y'a yira sa k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni tun ye laseliw kɛ laseli minnu ni vérificateur yɛrɛ tun y'olu sɛgɛsɛgɛ salon ko o b'a yira sa k'a fɔ ko dunko juguya yuruku o de kɔni yera u ka commune maaw olu ka baara kɛ nɔ na fo ka taa se sefa wari miliyɔn 198 ma ka taa a n'a kunkanfɛn k'o de kɔni tununa merilakaw nɔ na yalama o wari in ani o majɛ minnu kɛra lettre in kɔnɔna na sa dugudentɔnw u bɛ ka ɲininkali kɛ a taara sira jumɛn fɛ min ye ŋunuŋunu y'a yira fana k'a fɔ nin waati laban in na
maa minnu bɛ n'olu ye o dungo juguya n'o yuruguyurugu kɛ commune kɔnɔna na k'olu kɔni bɛ taa ni ka segin la pôle économique la Bamakɔ yan min ye dugudenw ka tɔnw ye u ko ko kun jumɛn na hali bi munumunu salo bɛ sen na olu ka délégation spéciale min n'o o dɔgɔdara bɛɛ lajɛlen ta ɲɛ o maaw ma se ka sugandi hali bi ko mun bɛ sen na ko yalama ko gouvernement bɛna kɛ fan fila ye wa maa minnu man ɲi minnu ye tiɲɛni kɛ minnu ye degun ta ka se olu ma u bɛna olu to nɔ na wa délégation spéciale décret min taara a maaw tɛ ka ye kun jumɛn na min ye Sajola tɔn maaw ye Sajola dugudenw u bɛ ka u yɛrɛ ɲininka nin ko ninnu na koyi ko sabula a kana kɛ gouvernement k'a fɔ ko a bɛna segin a kɔ kɔni o k'u yɛrɛ de ye sariya ta sariya min n'a kan ka boli bɛɛ lajɛlen kan a n'a seko bɛɛ lajɛlen na n'o o ye décret min taara k'a fɔ ko délégation spéciale ka sigi u fɛ yen délégation spéciale sigili olu bɛ k'u yɛrɛ ɲininka mun bɛ k'a lasumaya hali bi u ka duguden tɔn n'o o ye cercle tɔgɔla ye Sajola EPS à présent k'a b'a ɲini sa ɲɛmaw fɛ min ye décret in ye a ka lawaleya délégation spéciale a ka sigi Sajolakaw fɛ yen yanni kalata nataw cɛ sabula bi Sajola kɔnɔna na yuruku dungo juguya min ye mara yɛrɛ kɔni baara taabolo bɛɛ lajɛlen a fa bɛɛ lajɛlen kɛra namara ni ŋanamu ye min ye sɛbɛn ye a fa sɔrɔla maa min fɛ sa ka bɔ Monterey o ye Yakuba Makalu ye association EPC n'o o ye Sajola ta ye a bolofara bɛ Fransikaw fɛ yen 33 avenue Colonel Fabien Monterey Fransi sɛbɛn ale bɔra ye fala ye dungo juguya ni yurugu jɛkuluba min bɛ yen farafinna fanfɛ bolo fɛ n'a bɛ fɔ ma ko Ziaba maaw olu nana an fɛ yan kimɛli la sabula nin waati in na Mali Burkina Niger olu ko k'u bɛ ninnu senbɔ CEDEAO sen na Ziaba in don ale ni CEDEAO jɛkulu de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u nana anw ɲininka o yalama anw ka dungo juguya ni yurugu kɛlɛ bɔsin tigila ani namara ka faso nafolobaw suɲɛ k'u kumaniyaw ma k'an ka ko bɛ cogo di anw yɛrɛ ko k'anw ye terrorisme fara kan koyi k'a fɔ Ziaba maaw ye anw di kelen ye tuguni an kɛra sabaninw ye min ye Mali Burkina Niger anw kɔni ye AES ye n'a bɛ jɛn n'a ye an ka don ko AES anw bɛ don AES n'a bɛ fɛ an ka don kelen an na don kelen nka an kɔni bɛ min fɔ aw ye a kana CEDEAO d'anw kan tuguni ɔ Ziaba maaw olu ko k'u ye kuma mɛn olu yɛrɛ ka secrétaire général o fana tun bɛ kɛnɛ kan yan n'o ye Nigeria ka ye Edwin Harris ale yɛrɛ ye docteur ye a ko nin ko in ɲɛna kosɛbɛ Aliseni Sanu ale tun bɛ kɛnɛ kan min ye an ka jamana ministre min bɛ kiiriko kunna Mahamudu Kasoge ka taa fara an ka jamana kɔnɔna lakana ministre ma n'o o ye général de brigade Dawudo Ali Mohamedou ye ninnu saba u ye Ziaba maaw bisimila dunanjigi so dɔ kɔnɔna na sa Mali ka fɛla n'a ka taabolo ni AES ka kuntilenna u y'a bɛɛ lajɛlen dankɛnɛmaya u ye nin waati in na fala ye ko yanni maa min ka jɛgɛjalan kɛ ka su fufa i b'a kɛ naji ye k'a d'a ma ministre min bɛ kalanko kunna kunungo a taara zole da kalansow la ni ji tɛ fa min maa minnu bɛ yen ni ji olu sigiyɔrɔ minɛ olu fɛ olu bilalen ekɔlisow kɔnɔ ministre yɛrɛ ko pati sagana ko jaja k'a ko ma nɔgɔn tan de nin ye Bamakɔ kɔnɔna dɔrɔn ye han a ko sa ko nin ko in kɔni ɲɛna sabula a yɛrɛ nana ka na anw ko k'a ka nin de kɛ o ale ma kɔn ka nin kɛ n da a kun tɛ le premier fois o fala ye a ko k'a ye yɔrɔw ye ko baara min kan ka kɛ yaasa kalanta ka se ka kɛ novembre kalo tile 4 nata in k'olu n'o fɛɛrɛ n'o dabaliw tigɛ kalanso ninnu kɔni kɔnɔnaw dɔw yɔrɔ dɔw falen don tewu ni min falen tɛ ji kɛlen don ka yen minɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na ya u ye kalanso minnu ta n'a taara ɲɛ da olu kan wa Mali kɔnɔna ta ka jugu n'o ye bi sabula san min tɛ ka na ba bɛ k'o ji bila ka don maaw kan han dugu caman kɔni min ye dugu caman ye Joro mara la dugu 5 ɲɔgɔnna olu bɛ degun kɔnɔna na bi dɛ Algérie ni Mali e ko Algérikaw olu tɛ ma fɛɛrɛ tigɛ sa wa fɛɛrɛ tigɛtɔ ye a na kɛ u bɛnna u yɛrɛ ka jan kɔnɔ han sabula nin waati laban in na Teza Waten jɛkulu min wulila n'o y'an ka wolomasiri tabaw ye u b'u sɔn u ka baara la u n'u ka fɛɛrɛw fala ye jaja anw ye min ye direction kɛlɛ bolo taabolo falenna a ye min ye on zone stratégie là-bas sisan u bɛ k'u ɲini de k'u taara fa jumɛn nko aw na dɔ kɛ nin na dɛ nin tɛ k'i ka wulu kɛlen ka n da si dɔ minɛ yan nin ye mun ye bɛ tile gwa i la ye ayiwa an bɛ dugawu kɛ
ɲuman ta ɲuman segi baara mun bɛ sera a bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na pharmacie minnu bɛ yen n'olu bɛ AMO kɔnɔna na olu ka secrétaire général n'o ye docteur Sohel Moulaye Aïdara ye ale taara CMSS n'o ye kɛsu min sigilen don mɔgɔ minnu bɛ yen bi n'olu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la olu ka kow ɲɛnabɔli kama n'o ɲɛmaaba yɛrɛ ye Isaka Kone ye u ni ale taara hakilila falen falen kɛ hakilila falen falen bɛ tali kɛ min na sa min ye laboratoire tigiw ye pharmacie tigiw olu tun bɛ lajɛla an fɛ yan ka kɛ n'u ka jɛrɛ dɔ ye baara mun kɛra o senfɛ o kɔmasegi baaraw bɛ sen na min ye CMSS yɛrɛ jɔyɔrɔko ye ale ni pharmacie minnu bɛ AMO la u ka se ka ɲɔgɔn hakilila falen falen Sikasokaw fɛ yen scanner kura o taara di olu ma koyi jamanakuntigi ale de ye layidu ta u ye k'a yira k'a fɔ min ye a ka Sikaso taga senfɛ fala ye ne tun b'a kɛnɛ kan ye gouverneur de ko président ma k'olu ka Sikaso scanner kɔni ko a tiɲɛna dɛ Asimi ko a ye kuma mɛn a nalen a y'a fɔ ministre de la santé ye scanner sugu jumɛn bɛ se ka ɲɛ kabi octobre kalo tile fɔlɔ min ye scanner ye a sigira Sikasokaw fɛ yen u y'a yira sa ko barati o 64 bɛ a la Sikaso dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔna na ye maa minnu bɛ yen n'o ye ministre ka nɔfɛmaw ye olu tun bɛ kɛnɛ kan baara in kɛli ka teliya min ye Marie Claire Dambele ye ni ale bɛ kantelakaw ka sigi la Sikaso gouverneur k'a bɛ ministre fo ko ye n'o ye colonel Assa Bajalo ye ko sabula ko in dira a ma yɔrɔ min a ye wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ yaasa min ye Sikaso scanner ye a bɛ se ka se cogo min na a se cogo ɲuman na wa sisan a ɲinina dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw fɛ u ka minɛn in minɛ ka ɲɛ dɛ u ka minɛ ka ɲɛ garanti b'a la o ye tiɲɛ ye imagerie médicale b'a la min ye fɛn minnu bɛ yen sisan n'o magoɲɛw bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen b'a la madame le gouverneur ko k'a b'a ɲini Sikasokaw fɛ u ka furancɛla fanga ɲɛmaa fo a ka kuma n'o y'a ka layidu o timɛliko ɲuman na kuma tɛ ni minɛn min sɔrɔlen filɛ nin ye Burkina ni Côte d'Ivoire ni fɛn bɛɛ lajɛlen bɛna nin scanner in na o b'a la o dafɛ jamanaw an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ten cogo la dɔgɔkun 4 na dɔgɔkun min sigilen don sa n'o o kɔni bɛ tali kɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma n'o ye an b'i kɔ Batuli Ɲang ale ka tɔn maaw denmisɛnnin ba 20 u kɔni ye école minɛnw ta ka di olu de ma koyi n'o y'a sɔrɔ Batuli yɛrɛ tun tɛ kɛnɛ kan sa min ye Fatumata Batuli Ɲang ye n'ale yɛrɛ tun tɛ kɛnɛ kan a tɔgɔla sa maa min tun bɛ yen n'o ye Tulu Bɔnbɔn ni an b'i kɔ ye o ɲɛma n'o ye Binta ye ale tun bɛ yen yaasa ka se ka nin minɛn ninnu di ekɔlidenw ma ko san o san de ye nin ye nin waleya in kɔni bɛ kɛ ekɔlita an b'i kɔ ale ka wuli ka jɔ ye nin ye Burkina Fasokaw olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye k'i yɛrɛ wasa don i yɛrɛ ka yɛrɛfɛnw na n'an b'a fɔ ma sa ko consommer Burkina bɛ olu y'o tɔgɔla don kɛ kununko fala ye fari tɛ fari ye buyagi tɛ buyagi ye lemurubaji mandireniji lemurukumuni min ye zaban ye ka taa se tabanɔgɔ ni a tɔw bɛɛ lajɛlen ma fari min ye ka mɔrɛnga k'o bayɛlɛma k'o kɛ basi ye k'o kɛ fɛnw ye ale ni minɛn minnu bɛ fana n'u y'olu bayɛlɛma jalen fara magama n'a tɔ bɛɛ lajɛlen ka sa Burkinakaw an'u ka faso danfani fala ye k'u y'a wɔrɔntɛ fa bɛɛ fɛ kɛnɛ ka ye maa si tun ma vɛsi don a bɛɛ faso danfani ko Thomas Sankara de tun ye nin don in sigi u fɛ yen min ye octobre kalo tile 2 o tile 2 baara in kan ka kɛ ni u yɛrɛ ka u yɛrɛfɛnw olu dun o de hukumu kɔnɔna na Burkinakaw u ka pankuru n'o ye Air Burkina ye u y'ale fana wuli o octobre kalo tile 2 kelen a kana zole da Bamakɔ yan ka bɔ Bamakɔ ka taa Dakarikaw fɛ yen ka segin ka bɔ Dakar ka na Bamakɔ ka sɔrɔ k'i kunda min ye Wagadugu kan o baara ninnu bɛɛ lajɛlen de fala ye ani kɛnɛ min sigira n'o o ye u wasa don u yɛrɛ ka fɛn dilannenw na o bɛɛ lajɛlen kɛra donba kelen ye octobre kalo tile 2 i n'a fɔ Thomas Sankara tun y'a laɲini cogo min na a ka lawuli ni sɛbɛn kɔnɔ a ka baara kɛ cogo la ko sabula bi min ye Ibrahim ye ale fana bɛ ka i sinsin o kan o de la sa min ye ja dɔ tun kan ka bɔ kanali ale sanfɛ n'o ye Canal Plus ye ko Bachelor Burkina bɛ ko k'a tɛ bɔ yen bi a tɛ b'u fɛ yen sini wa ni maa y'a bɔ a b'i n'u cɛ olu yɛrɛ bɛ jabɔ de kɛ u bɛ se jabɔ la u bɛ na ja caman dilan min b'u ka siniɲɛsigi n'u ka denmisɛnninw ka ko bɛɛ lajɛlen fɛ ko sabula Bachelor
k'a bɛ taabolow caman kɔn jamana ninnu kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛna Mali la i bɛ Bariki dɔn wa Bariki Gold Falaye i tɛ Somino fana dɔn n ko o de kɛra Bariki ye sisan ale de tɔgɔ yɛlɛmana ka kɛ Bariki ye Bariki Gold olu ka maa dɔw tun minɛna sabula a yera k'a fɔ ko min ye sanu ye a bɔli yurugu a namara o maaw kun sen bɛ o la nka gouvernement ani Bariki ɲɛmaaw kibaruyaw y'a yira k'a fɔ k'u sigira ka kuma u ye faamuyali kɛ kow la maa minnu bɛ n'olu tun minɛna u y'olu bila nka min ye kangari gɛlɛn ye o fɔra Bariki maaw ye dɛ ko wa k'a kana kun ɲɛna ko ni a banna dɛ u y'u bila nka a ma ban dɛ sɛgɛsɛgɛli bɛ to sen na fo ka taa ko sen k'a ban wa min ye lulu gungoto sanubɔyɔrɔw ye fɛɛrɛ minnu talen don nin waati in na Mali jamana kɛlen don ka fɛn minnu sigi u ni u bɛnnen don kan minnu ka kɛɲɛba kɔnɔna na Kayi mara la u k'a bɔ a sira fɛ dɛ n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ ɲɛ tun bɛ tugu ko caman kan e ko sisan o na ɲɛ sɔrɔ wa ko wɛrɛ bɛ ko in duguma dɛ Falaye musow ka minisiri n'o ye Binu Funɛ ye ale fana bɛ ka bataki dɔ labɛn sabula maa ninnu sɔminkɛlen don la ko wɛrɛ la min tɛ nin fana ye a tɛ komi Amerikaw ka dɔnkilidala in n'i minɛna n k'a tɔ bɛɛ bɛna n'i sɔrɔ ye de Falaye kiiri ko ta na sira fɛ min ye an balimakɛ a n'an terikɛ Adama Konate n'a b'a wele ko Dani de Paris ka kiiri a kɛra kunungo jaabi kun kan ka di bi nka an m'o sɔrɔ fo ka se an don waati ma Falaye kiiri a bɛ misali bɔ han Dani de Paris ko ale taara hiji la a hijilen a nimisara a ye ko kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ a ye dugawu de kɛ a yɛrɛ ye Ala bɛ se k'a bɔ nin ko ninnu bɛɛ la cogo min a ko procureur ma ale mana kana fɔ ko ka kisi sariya ma dɛ ale mana fana kana fɔ k'a bɛna na joni jalaki ɲini koyi ale nana de kana yafa de deli mɔgɔw fɛ maa minnu n'a y'u tɔɲɔ ale bɛ nimisa minɛn de kɔnɔna na sariya ka baara ale bɛ o de dɔn wa ale b'a ɲini maliyɛnw fɛ fɛn fɛn bɛ kɔ kan n'i bɛ nin ko ninnu na i k'a dabila sabula foyi i t'a sɔrɔ k'i faso bɔ Mali min y'a to ale sera ka taa kɔ kan ka taa baara kɛ ka se ka fɛn sɔrɔ a yɛrɛ ye o jamana in a tɛ bɛn ale ma tuguni ale ka o kɛ o de la ale b'a ɲini mɔgɔw fɛ fɛn fɛn bɛ ka fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kɛlɛ kɛ Falaye u k'a bɛɛ bila u k'u ɲɛsin faso ma ka se ka jamana in dɛmɛ Dani de Paris a y'i sigi o la min kɛ procureur o ko tiɲɛ don a ye yafa deli a ye fɛn caman fɔ ale yɛrɛ bɛ Dani fo a b'a wale ɲuman dɔn a ye nin hakili ɲuman mun sɔrɔ nin ye ka segin kɔ o kama ale b'a ɲini procureur tribunal fɛ tribunal ka Dani ɲangi san 1 kaso mais min ye kalo 6 ye a bɛ fɔ o ma sursis i t'o kaso kɛ o bɛ bi a ye kalo 6 tɔ ale ye a ɲini a k'o kɛ kaso la bi de sa jaabi tun kan ka di nka Falaye procès in ye misali ye dɛ procès in a bɛ maa waaju dɛ an bɛ dugawu de kɛ min ye Dani de Paris ye a filɛ ka misaliya min ta nin ye caman ka tugu a la an bɛ se ka min ɲɛ an faso ye an ka o kɛ bani a tɔ o bɛ nɔgɔya o n'an y'an ɲɛsin an faso baara ma n'an y'an cɛsiri n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma n'an bɔra ɲɔgɔn nɛni ni ɲɔgɔn jalaki la fɛn caman bɛ yen an b'a laɲini sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ɲuman bɔ nin ko in na a bɛ se ka segin ka na baara kɛ i n'a fɔ tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka baara kɛ cogo min na an kɔni fo ka taa se an don waati ma parce que bi de procureur kun kan ka jaabi tribunal kun kan ka jaabi di Falaye n ko ne b'o de fɔ mɔgɔw ɲɛna a bɛ mɔgɔw ɲɛna ko procureur ale bɛ faso ka hakɛ de kama tribunal la nka ale tɛ kiiri tigɛ o ni faso ka hakɛ de ma dafa sa n'u y'ale ɲininka ale b'a fɔ k'a ma jɛn n'a ye par exemple sa n'u ko sa ko bɔn ko a ye Dani de Paris bila ka taa so ka kɛ n'a ka waleya n'a ka kuma ɲuman n'a ka fɛnw ye juge ale bɛ ale lamɛn maa minnu nana n'u ka jalakili ye a b'olu fana lamɛn ale bɛ kiiri tigɛ de kama ale ye juge de ye mais ale ni procureur tɛ kelen ye procureur bɛ jamana ka hakɛ i m'a ye o de la ministre bɛ se ka procureur wele mais a tɛ se ka juge wele o
parce que procureur ye jamana ka hakɛ de ale bɛ jamana ka hakɛ ni jamanadenw ka fɛn de lakana ka sariya la batoli baaraw kɛ nka kuma caman na sariya la batoli la u ni juge tɛ taa hakilina kelen na dɛ anw ka procès in lajɛ kɛ procureur mana ni témoin ye yan témoin ma kɛ maaw sago ye témoin ma kɛ maaw sago ye o donc an bɛ dugawu kɛ sa peut-être que su in na émission na an na kibaruya sɔrɔ Dani finalement décision min tara a kama ka kɛ ni nin waleya in ye fala ye n'an bɔra yen halisa maa mafalen minnu bɛ Sahel kɔnɔ n'u kun nana tile fila baara la an fɛ yan u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye passeport kɔni u bɛnn'o kan passeport biométrique AES o bɛna na sigi jamana saba in bɛɛ lajɛlen na sa kɔni o bɛ kɛ passeport fasuguya kelen ye min ye AES jamanaw ye francophonie o lajɛ o bɛ daminɛ Faransi bi AES jamanaw ko k'u tɛ taa han ko k'u tɛ taa dɛ an y'a mɛn fana ko Senegal président ko k'a tɛ taa nka Senegal président ale bɛ taama de la ka taa maaw ɲini maa min bɛ se ka AES jamanaw lasegi ka don CEDEAO kɔnɔna na a bɛ Niger ani Niger jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Mahamadu Isufu ye u ye ɲɔgɔn ye su in na an na an da don la fala ye k'o ɲɛfɔ maaw ye Urandakaw fɛ yen Uranda y'a yira sa k'a fɔ ko min ye diɲɛ seleke naani n'o ye Nations Unies ye o kɔni ka jɛkulu minnu sigilen n'o ye sa n'o o bɛ tunkarankew lakɔlɔsi ko olu kɔni tun y'a yira sa k'a fɔ ko u ka sɔnɔgɔya ta ka ɲɛsin République Dominicaine maaw ma nka min ye Uranda ye ale ma sɔn dɛ ko sabula min ye nin jamana in maaw ye u n'olu ka maaw jamanadenw tɛ bɛn République démocratique du Congo u ka kɔbolo min bɛ n'a fɔ ma ko Lac Kivu maa 78 olu de su taara sɔrɔ yen yɔrɔ in na kurun kɔni o dafirila duguni ciri dɔ kɛrɛfɛ sa ba ni bato dɔ tunna ɲɔgɔn na u b'a fɔ ma ko Mivoba n'o ye Mivo n'o o ye Kivu ale worodugu yanfan ye min ye kurun kɔni ye ko jiwoyo de kɔni y'a ta koyi ka taa fo Goma fanfɛla la alamisa sɔgɔmada in na u y'a sa k'a fɔ ko min ye maa minnu tun b'a kɔnɔ o ye maa 278 ye nka min ye maa 78 fala ye olu su de yera fɔlɔ halisa sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na gouvernement ale y'o laseli kɛ Kongokaw olu fɛ yen Nigeria bɔlɔlɔ sanfɛ min ye den dɔ u taar'o fili kɔ dɔ kɔnɔna na den fililen kɔ kɔnɔ maaw ye o ta sa k'o kɛ bɔlɔlɔ sira kan k'a kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ kunnafonidila minnu bɛ yen n'o ye BBC maaw ye olu wulila ka se dugu in maaw ma koyi ko aw dun bɛɛ lajɛlen ye nin denkɛrɛnin fililen ye aw ka kɔbolo la ko maa si ma kuma k'olu ka laada don ko ka laada ɲɛfɔ ko ayi dɛ k'u ka laada don k'u ka daw ma dɔrɔn ko Nizeriya bɛɛ b'a kalama ko nin ye laada ye walayi nin ye laada jugu ye dɛ den du wolo dugu min na aw dun ye maa ye aw ka siniɲɛsigi bɛ kɛ cogo n'aw ye den bɛɛ fa aw ma sɔn ka laada ɲɛfɔ dɛ nka laada ko in anw yɛrɛ n'a ɲɛɲini sabula Nizeriyakaw bɛ yan an n'u ɲininka ko bɛ cogo min na u ka ɲɛfɔ an ɲɛna ale Nizeriya kelen in fana kɔnɔna na maa 100 min ye musow ye ani denmisɛnw olu tununnen don bato dɔ o fana dafirila olu fana fɛ yen bato in ko u kun taatɔ don silamɛ diinɛ bato dɔ wajulu dɔ kɛnɛ kan u ka jamana ale kɔrɔnfɛ yan fan fɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko bato in kɔni k'a dafirila ji de la maa minnu tun b'a kɔnɔ halisa olu ɲinini bɛ sen na Kanadakaw fɛ yen Quebec dugu a ko ale kɔni tɛna infirmier ta farafinna tuguni ko sabula ko n'ale tora infirmier ta la farafinna ko anw laban ko min ye infirmier ye k'an tɛna n'o sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ min ye Quebeckaw ye ko olu bɛna n'o kɛ États-Unis kaw fɛ yen maa min bɛ yen sa n'ale bɛ bɔlɔlɔ siraw subahana mansin kɛ n'o ye David Siwari ye n'o ye farafin don ko ale de ka musaka ka ca ni farafin bɛɛ lajɛlen ka musaka ye Américains fɛ yen dollar wari a miliyari 11 buruburu 4 o de bɛ a bolo bi na a yɛrɛ tɔgɔ la wari jɛ la min ye États-Unis kaw fɛ yen Irisi ko ni Ala sɔnna ma Irisi a ko k'a bɛna farafinna jamana dɔw jate minɛ visa ko tɛna don ani minnu cɛ ko sabula ko min ye ko taabolo ye n teri ye maa ye yɛrɛ kana kɛ wara ye koyi u ka ministre bɛ yen n'o bɛ ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ la k'u na o li fala ko nin kɛra cogo anw na y'o la o keba
nindiga igari sitaka tomato wari ni sawa ah mais ni ne do ni mogo be nyongo fe falai afana ga ila ki fana mogo ede ah ngakili wala police mo woro maboka fo ko est-ce que ko aramejo receive visa no fe do ya ma fo wati do lawo mais falai irisi ah diɲɛ dugukolo fɛn fosi tɛ min tɛ irisiw bolo n'i bɛ diɲɛ waritigi baw ɲini a bɛ jate irisiw fɛ wa n'i bɛ fantan tɛgɛjɛ fana ɲini i b'o fana sɔrɔ u fɛ yen u ka dugukolo fan mun bɛ yen ni mɔgɔ yɛrɛ t'o kan ni o ye gilasi ye o ka ca ni an ka farafinna dugu caman faralen ɲɔgɔn kan jamana lahaw ta de do koyi nin y'a ye a cira yɛrɛ o sinon Union soviétique waati a Ukraine ninnu bɛɛ tun b'a kɔnɔ yen donc ko sisan k'u bɛna n'a lajɛ farafin jamana dɔw bɛ yen u bɛna na visa ko bɔ u n'olu ɲɔgɔn cɛ maaw kɔni bɛ k'u dama suɲɛ ka minnu fɔ ko olu bɛ a la teliya la k'o ye Mali Sénégal ani Afrique du Sud k'olu saba kɔni k'olu b'a kɔnɔna na daminɛ tɔ sa ko maaw kan ka o sigi k'o lajɛ don nataw la sabula u ni dɔw fana bɛ kuma na min ye irisi jagobakɛlaw ni fɛnw ye u kan k'u ɲɛsin jamana minnu ma Joe Biden a ko sisan kɔni ko kɛlɛ min ye Moyen-Orient kɔnɔna na ko kɛlɛ tɛ se ka bali ye tuguni ko sabula fɔnkɔɲɔgɔnkɔw barika bonyana kosɛbɛ ko ale yɛrɛ ye ɲininkali kɛ a masurunamaw la min ye nin kɛlɛ in a kana se ka kɛ cogo si la ko nka ko Israel ani Iran k'u fila bɛɛ donna tasara bere la ko ale kɔni ɲɛ bɛ min na ko kɛlɛ de bɛna na kɛ ko wa ko kɛlɛ bɛna na kɛ ko yaasa ka se k'o bali ale kelen tɛna na se dɛ ale b'a fɛ hakili ɲumantigiw maa minnu bɛ yen ni olu bɛ se cogo min na ka baara kɛ olu bɛ se ka don ko in na cogo min nka ka kɛ ni olu ni Israel ka ko kama ye ko Amerikɛnw ka turupuw labɛnnen don dɛ ko ka taa Israel dɛmɛ a ka kɛlɛ la ko yaasa démocratie o ka sinsin u fɛ yen ko sabula ko olu kun delila k'o kɛ ka kɔrɔ k'olu tɛna se ka Israel labila dɛ Joe Biden ko fana min ye nin wulikajɔ min filɛ nin ye ko Iran ani Israel ko waati yɛrɛ si ale tun b'a bila a kunna k'a fɔ k'a bɛ se nin ko bɛna gɛlɛya ka se fo nin yɔrɔ in na ko fo dɔgɔkun in kɔnɔna de la mugu min bɔra Irankaw fɛ ka taa bin ninnu ka yɔrɔbaw kan n'u ka fɛnbaw kan k'o bɛ maa jatigɛ nka Irankaw ko k'u labɛnnen don a bɛɛ lajɛlen na jamana minnu bɛ ninnu ka jamanadenw bɛ nin jamana fila la min ye Iran ani Israel ye jamanaba ninnu ko ni pankuru kɛnɛ dayɛlɛla don o don k'u ka kɛ maa fɔlɔw ye ka bɔ dugu ninnu kɔnɔ han k'a bɛna wusu don nataw kɔnɔna na min ye nɛgɛsoboli ye an fanfɛ bolo jamana minnu bɛ tubabukan fɔ olu ka bureauba o sigira Suissekaw fɛ yen Mali ale ɲɛmaa dankan filanan sɔrɔ an ka maa minnu tun b'a kɛnɛ kan n'o ye Sidi Bagayogo ye a segira ka na a n'a ka délégation maaw Jara ani Buguri u bɛɛ lajɛlen kɔni segira ka na Bamako n'Ala sɔnn'a ma u ni minisiri kan ka ɲɔgɔn ye o fana kɛrɛfɛ sa nɛgɛsobolilaw u bɛ ka labɛn kɛ u ka championnat national u bɛna o labɛn cogo min na min ye Sidi ye jɔyɔrɔ min dira a ma diɲɛ kɔnɔna na nin ye o b'a to sa min ye septembre kalo tɛmɛnen a ye baaraba minnu kɛ Mali yɛrɛ yera kɛnɛ minnu kan lajɛba minnu bɛ yen n'olu kan ka sigi sen kan a foyi tɛna na fɔ Mali kɔ tuguni sabula Mali Burkina Niger olu ni jamana wɛrɛw y'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka nin jɔyɔrɔ in k'a ndaraki Côte d'Ivoire la han a tun bɛ Côte d'Ivoire de bolo u y'a minɛ o de la k'a di Mali ma baskɛti a b'a fɔ min ma sa ko African Basketball Africa n'o ye u b'a fɔ ma ko ball ɲinan ta k'o baaraw bɛna na daminɛ min ye stade malien ye ale kɔni kan ka éliminatoires tan stade ale ka éliminatoires ye octobre kalo tile 8 ka taa bila tile 13 la k'o kan ka kɛ Libikaw fɛ yen o la sa stade malien ale kɔni ni ye Mali champion ye ani Ali n'o ye Libikaw ka Ali ye Kirol Sal ka bɔ Cap Vert ale ni association sportive des forces armées de Burkina olu de bɛ kɛ poule A kɔnɔna na ye fala ye maa minnu mana se ka se sɔrɔ o la sa olu bɛ sɔrɔ ka taa bowling kɛnɛ kan bowling ye min ye n'i b'ale la sisan u bɛ basketkɛla wane dɔw ta ka da aw ma k'olu sara olu bɛ jouer aw fɛ pour que k'aw ka équipe renforcer olu ye professionnels ye donc équipe fɛn bɛ taa la i b'i tɛgɛ nɔ dɛ sadi y'a kɛ salon a ka fisa basketkɛ équipe ma dɛ farikolo ɲɛnajɛ la denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ ka kɛ arbitre ye
olu fana ka kalan kɛ fédération malienne de football ale ni FIFA u y'o bolo di ɲɔgɔn ma kɛ ko kalan ninnu kɔni kun cɛra a kun daminɛna septembre kalo tile 23 ka taa kun cɛ 27 denmisɛnnin caman bɛ yen k'olu kɔni b'a fɛ sa ka don nin ko in na min ye ka kɛ arbitre ye don nataw la cɛw ani musow bɛɛ lajɛlen an baarakɛɲɔgɔn ani an balimakɛ n'o ye Paul Fajigi Kulubali ye n'ale tun bɛ kunnafoni di radio Espoir la n'ale y'a ka kalifa minɛ a la ɲinan min ye Maɲanbugukaw ye ani faso kanukaw ni commune 6 maaw u ye taasibila k'a ye ka balontan sigi a tɔgɔ la balontan in fala ye a final tana sibiri tɛmɛnen min ye juma tɛmɛnen nin kalo tubabukalo salen tile 27 denmisɛnninw caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ Maɲanbugu balontan terrain kan ko se yɛrɛ kun ko tɛ koyi taasibila bonyamasegi ka ɲɛsin maa min kun ye kunnafonidila ye farikolo ɲɛnajɛko ta nasira fɛ n'o ye Paul Fajigi ye an bɛ dugawu kɛ sa ko Ala ka a dayɔrɔ sumaya Kulubalikɛ an kɔ kiti min Ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmu Ala k'o nɔgɔya su in na baabu bɛ yen min ye Mamadu Mamanta Ture ale b'an bolo yan tɔnjɛkulu minnu bɛ yen n'o ye fasodenw ka tɔnjɛkulu ye faso danbe tɔn olu maa don a ye wulikajɔ caman fana kɛ sifinw tɔgɔ la Bamakɔ kɔnɔna na yan fala an n'a bɛna baro mun kan o ye kibaruya minnu bɛ yen a fɛla ye mun ye o kow la kow taara sira minnu fɛ olu minnu tun bɛ M5 n'a fɛnw bɛɛ lajɛlen na ko bɛ cogo di bi min ye Mohamed ye a fana bɛ kuma caman lakali koyi a bɛ fɛn caman kalama donc su in na min ye 21h an n'ale bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ kibaruya misɛnw an olu di k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn min ye Keba Jalo ye k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn filaw tɛ fɛn f'aw ma bi han Pula Ɲamata Gasi i b'o kɔrɔ dɔn wa ayiwa o kɔrɔ ɲini k'o dɔn fɔlɔ Pula Ɲamata Gasi i bɛ se ka les jeunes wele Cɔrɔ Umar Asi Jalo walima i bɛ Jaba Sidibe wele olu bɛ se k'o kɔrɔ fɛ n'o tɛ Modibo Sidibe t'a mɛn dɛ ale ti fila k'a mɛn ale ye wasolonka di a k'an bɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 n'Ala n'a kira sɔnna a ma